Ni jeli Dawuda Danbɛlɛ de kan ye ka bɔ ŋwa bandara ani ŋwafewula dɛso madoda ani kalangada nɛra taba ani naniji dala jɔzo ani hɔrɔzo. N b'a fɛ ka masala jumɛn de bɔ aw ye sa jatigiw? N b'a fɛ ka masa Aruna ka maana de bɔ aw ye a k'a yɛrɛ ɲɛnajɛ a la. Masa Aruna sɛgɛnbaatɔ kun don, dɛsɛbaatɔ kun don. A tun bɛ misi gɛn fulaw fɛ sara la. Ni san yɛlɛmɛna, u b'a sara. N'a bɛ misi gɛn fulaw fɛ sara la, ni san yɛlɛmɛna, o b'a sara misi den kelen na. I k'a dɔn ko a nana misi fara ɲɔgɔn kan fo misi nana caya. Ja maa man k'i yɛrɛ fa ɲɛni ye. N ko ni diɲɛ ko maa o maa ka ɲi, e wayi b'a la. Ni diɲɛ ko maa o maa ka jugu, e wayi b'a la. Aruna ka misi nana caya. N'a ye buguda tigɛ a yɛrɛ ye, maaw tora ka fara a kan dɔɔni dɔɔni fo jama nana caya. Jama faralen a kan sa, aa, bɛɛ lajɛlen ko masa Aruna, masa Aruna. Ja maaninfin kelen sɔn man go Ala bolo la. Aruna ka nafolo cayalen, a ye jagokɛ daminɛ. Jago diyara a la jamana kɔnɔ. Dugu o dugu bɛ yen n'o ka bon, a ka nafolo baarakɛla bɛ o dugu dɔ la. Ni san yɛlɛmɛna, a b'a ka dafejɛ labɛn, a bɛ yaala jamana kɔnɔ na, a b'a ɲɛ da a ka nafolo baarakɛlaw kan. A b'a ɲɛ da a ka nafolo baarakɛlaw kan. Nka dugu kelen bɛ yen, o dugu de taama, o ye tile kelen taama ye. A ye dafajɛ in labɛn, a ye ji kɛ foroko kɔnɔ, a y'a gulo sokɛ la, ka ntamaro jala kɛ bɔrɔ la, a y'a gulo sokɛ la, a y'a ka tile kelen taama daminɛ. A bɛ taama, tile nana se kuncɛ. Masa Aruna ko: "Aa, tile sen bɛ kuncɛ. Nin jiriba min filɛ nin ye, nin jiri suma ka di, nin bɛ maa tile yɔrɔ bɔ." A ye sokɛ, a y'a fereke, a ye kasaw fɛnsɛn. A kɛlen ka kasa fɛnsɛn sa, a ye ntamaro bɔrɔ jigin ka foroko ji jigin. Ntamaro b'a bolo, a bɛ to ka ntamaro jala dun. N'a ye ntamaro min dun, a b'o kolo fili. Ja Aruna sigilen bɛ jiriba min suma na, o ye jinɛ kafiridenw ka tulonkɛyɔrɔ ye. A nana ntamarokolo dɔ de fili sa, o taara bin jinɛ kafiri den ɲɛ na k'a ɲɛ ci. O kulela. Aruna ye jatigɛ kɛ o don. Kabi Alahu taala y'a da, a ma deli ka jatigɛ min ɲɔgɔn kɛ. A kɔnɔ gwanna, a hamina. Jinɛ kafiri den kulola, baba ɲɛ cira, baba ne ɲɛ cira. A taara i bɔ k'i bin a fa kan. Ni fa ye fura min kɛ den ɲɛ na, o bɛ den ka ɲɛdimi juguya. Aruna ko, a mankan min bɔlen filɛ nin ye tan to, ne ka salifana sali, n ka taa. Bi mɛ diɲɛ da, bi tɛna diɲɛ ban. Ala ka hinɛ diɲɛ na. Fa bana ko don, fa bana kelen dun tɛ maaw to. An ka ɲi da, banabaatɔ tulo sago tɛ. Maaw bɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ dɔyɔrɔ de ko la ta, hali sini dɔ b'i da yɔmali kiyamati. O don, masa Aruna a ye saliji ta, a ye sali jɔ, a ye dɔko fila kɛ. Aa, jaa jinɛ kafiri n'a ye fura min kɛ den ɲɛ na, den ka ɲɛdimi bɛ juguya. Salifana bɛ se waati min na, den in sara. Aa, jinɛ kafiri fununa. A y'a ka muru ta. A nana sɔrɔ Aruna tilala seli la. N'a ye salamu bila, a bɛ fatiya ka k'a kalan ka dugawu kɛ a yɛrɛ ye. Jinɛ kafiri nana Aruna ta a bolo ma, a y'a munumunu, a y'a bɔ k'a bin a kɔ kan, a ye muru da a kan na. Jinɛ kafiri n'a pɛrɛnna, tasuma bɛ bɔ a da kɔnɔ. A ko, Aruna, yala e ni jɔn tun bɛ jiri in kɔrɔ yan? Aruna ko a ma, a ko n kelen don. A ko, yala jɔn tun b'a la ka n tamaro dun? A ko ne. A k'i ye ntamarokolo dɔ fili, a bira n den ɲɛ na k'a ɲɛ ci, ne den sara. Yala a tɛ aw buna adamadenw fɛ yen ko n'i ye maa fa, e bɛ fa tigi ɲɔgɔnko ye? Aruna ko, ye tiɲɛ wa, ne b'i fa n den ɲɔgɔnko ye. Aruna ko jinɛ kafiri ma, a ko n b'i deli, e k'a to n ka taa ɲɛ da n ka nafolo kan. Ɛɛ, jinɛ kafiri ko, i kana nafolo ko kuma fɔ n ye. Ne ka nafolo a tilalen ye saba ye, o kelen o kelen, o jaga bɛɛ lajɛlen ka ca e ka nafolo ye. Aruna, kana nafolo ko kuma fɔ n ye, n den saya de digilen bɛ n na. A ko, kuma n b'i deli, jinɛ kafiri, i ka sariti di n ma. N bɛ taa so, n bɛ taa zaransomaw la. O sariti ma se, jinɛ kafiri, ne bɛ na e ka n fa e den ɲɔgɔnko ye. E ye ne fa o don dɔ, ne Aruna bi sa. E mɛ ne fa don dɔ, ne Aruna bi sa. A ko nin tɛ baasi ye, Aruna, n bɛ san kelen sariti d'i ma. San ma yɛlɛmɛ, Aruna, ni e ma na ne k'i fa n den ɲɔgɔnko ye, n b'i fa fa cogoya la e sigilen tɛ ni faale min ye. Aa, o don ne ka bamanankɛ kɔnɔ gwanna, ne ka bamanankɛ hamina, ne ka bamanankɛ kɔrɔla. A bɛ diɲɛ balo de wele dɛ, ka ko dilan mansa wele. Kabini Alahu taala diɲɛ dilan k'a ban, bɔ ninnu ma bɛ fɛnkɛlaw de la. Jinɛ kafiri a ye Aruna bila. A tun bɛ taa dugutaa min na, o dugutaa ma bɔ bilen. A y'a ka foroko ta, a y'a gulon a ka sokɛ la, a bɛ kasi, ɲɛji bɛ jigin dufa kɔnɔ na. A nana bala denbaya maaw la ko, ɛ baba, o tuma dugutaa ma bɔ bilen wa? Cɛkɔrɔba bɛ kasi. Ɛ baba, e ye mun y'i ɲɛ na bi? Baba, Mun de kɛra e la? E b'a la ka kasi baba. A ko a ye sokɛ siri, a kɛ dɛbɛ da. U ye sokɛ siri ka dɛbɛ da Aruna ye. Jama nana kafo a la. A ko ne tun bɛ taa n ka tile kelen dugutaa min na, aa, ne Aruna ye fɛn ye bi, n ma deli ka fɛn min ɲɔgɔn ye. A ko ne Aruna, n bɛ n ka dugutaa la, tile nana se kuncɛ, n ko n bɛ n sigi jiri dɔ de suma na ka n lafiya. Jaa, ne Aruna sigilen bɛ jiriba min suma na, o ye jinɛ kafiridenw ka tulonkɛ yɔrɔ ye. N bɛ n ka ntamaro jala kan, n b'a la k'a dun. Ni n ye min dun, n b'o kolo fili. O ntamaro kolo de taara bin jinɛ kafiri den ɲɛ na k'a ɲɛ ci. Jinɛ kafiri fɛnɛ nana n danbolo ma. A ko a bɛ n kun tigɛ, ko barisabu don a bɛ anw buna adamadenw fɛ, n'i ye maa fa, e bɛ fa tigi ɲɔgɔn ye. Ne ko a ma k'o ye tiɲɛ ye. Ma kɛ san kelen sariti dun ma, n bɛ na so. Ni san yɛlɛmɛna, ne Aruna bɛ segin ka taa, jinɛ kafiri ka ne fa a den ɲɔgɔn ye. Aruna, aa, a ye kuma bɔ a da kɔnɔ yɔrɔ min na, aa, a kɛra komi n'a fɔ sanga de fiyɛra du kɔnɔ na. Bɛɛ lajɛlen bɛ kasi, fo Aruna yɛrɛ sigilen, a nimisara. A ko hali ne tun kana nin kuma fɔ maa ye. Ɛɛ, denkɛ kɔrɔba ko a ma ko baba, ni e bɛ taa don min, ne ni e bɛ taa ni ɲɔgɔn ye, jinɛ kafiri k'an bɛɛ lajɛlen fa ni ɲɔgɔn ye. Ɛɛ, a ko e ka sabali, jinɛ ni buna adamaden tɛ kelen ye. A ka di ne ye, ne salen kɔ, e ka to ne kɔ si ye, e ka to yan, ni Aruna kelen ka taa. A ye teriw ko a ma ko Aruna, ni e bɛ taa don min, ɛɛ, anw ni e bɛ taa. A ko a ye sabali, jinɛ ni buna adamaden tɛ kelen ye. O don, a ka juru bɛ maa min na, a ko a jɛnna o kɔ. Min ta b'a la, Aruna y'o sara. A y'a denkɛ kɔrɔba ni sokɛ wuli, a ka yaala jamana kɔnɔ ani maa minnu bɛ jɛ ka nafolo baara ni ɲɔgɔn ye. Ɛɛ, n'i y'a mɛn don o don ko n kelen bolo bɛ n ka nafolo la, a fitinin ko don tɛ. Ni nafolo cɛyara, ni maaw ma fara kan k'a dilan, a bɛ tiɲɛ o. I k'a dɔn, denkɛ kɔrɔba ye sokɛ ta, a ye nafolo baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan. Bɛɛ lajɛlen nana. Aa, bɛɛ lajɛlen b'a la ka kasi. Dɔw bɛ terikan na, dɔw bɛ terikan na. Waati bɛ surunya, Aruna b'a la ka hami ka taa fɛ, a b'a la ka pasa ka taa fɛ, a b'a la ka kɔrɔ ka taa fɛ. A waati nana se, sini ye taali ye. Aruna hamina, a bɛ kasi. A ye yafa ɲini denbaya maaw fɛ, ka yafa ɲini teriw fɛ. Aa, bɛɛ lajɛlen b'a la ka kasi. Ja, saya man ɲi. A bɛ balima fila fara, a bɛ cɛ ni muso fara, a bɛ den n'a fa fara. I k'a dɔn, Aruna a yɛlɛla sokɛ sanfɛ, a ye ntamaro jala ni tigajala, a y'o gulo sokɛ la. A ye ji kɛ foroko kɔnɔ, a y'a gulo sokɛ la. A ye aladeli da fila ta, a y'a bila sokɛ ɲɛ, a ye sira minɛ, a bɛ taa. A nana taa se jiriba suma na, a ye sokɛ siri, a ye ntamaro jala, tiga jala, ji foroko, a y'u jigin, a y'u da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Aa, cɛkɔrɔba sigilen bɛ, a bɛ kasi, a b'a la ka saya hami. Cɛkɔrɔba dɔ nana s'a ma, sinɛni jurulama bɛ o bolo la. A ko an ka jamana nafolotigi, i kelen n'a m'i sigi ye, i bɛ kasi, mun de kɛra i la? A ko sinɛni jurulama bɛ cɛkɔrɔba min bolo la, a ko ne Aruna sigilen tɛ yan gansan. N'i ye cɛkɔrɔba kasitɔ ye, cɛkɔrɔba ɲɛji tɛ bɔ gansan. A ko ne Aruna, san o san n bɛ yaala jamana kɔnɔ, n bɛ ɲɛ da n ka nafolo kan, n bɛ ɲɛ da n ka nafolo baarakɛlaw kan. Min ta bɛ n na, n b'o sara, n ta bɛ min na, n b'o ɲini. Ɔ, nin dugu in taama, o de ye tile kelen taama ye. I k'a dɔn, n nana ka na se jiri in suma na, n ko n bɛ sɛgɛ de lafiɲɛ bɔ yan. N bɛ sɛgɛ kan k'a lafiɲɛ, ni ye n damaro min dun, n b'o kolo fili. N nana n damaro kolo dɔ de fili, o taara bin jinɛ kafiri den ɲɛ na k'a ɲɛ ci. Jinɛ kafiri in ko k'a bɛ n fa a den ɲɔgɔnko ye. N ko a ma a ka sabali, a ka san kelen sariti d'u ma. O sayɛlɛmɛ de bi ne nalen bɛ o saya de kunbɛn. Aa, a ko Aruna, a n'a ka jinɛya bɛɛ lajɛlen, san kelen kɔnɔ ni e bɛ taa, a na se ka kun e la? Aa, a ko layidu ka gɛlɛn dɛ, layidu ka gɛlɛn. A ko layidu ka gɛlɛn. A ko nin tɛ baasi ye, an kɔni ye jinɛko de kibaru mɛn, an ma deli k'a ye an ɲɛ na. Maa tɛn'i sigi yan bi k'o lajɛ sa. Yala sen ye naani ye wa, duuru don, yala fila don? Ɛ, Aruna ko n'i k'i b'i sigi ka ban, hali n'a sen ye 100 ye sa kɛ, e tɛna ye ɲɛ na wa? An k'an sigi. O y'i sigi. Cɛkɔrɔba wɛrɛ nana se u ma, dosokɔrɔ belebele fila bɛ juru la o bolo la. Ɛɛ, a ko an ka jamana nafolotigi ye, aw sigilen bɛ mun na yan? Dɔ bɛ kasi, dɔ nisɔngoyalen don. Ɛɛ, a ko ne sigilen bɛ ka saya de makɔnɔ, bari salon n kun bɛ taa dugutaa la, n nana se jiri in suma na, n ko n bɛ sigi ka sɛgɛ lafiɲɛ bɔ. N bɛ n damaro kan k'a dun, ni n ye min dun, n b'o kolo fili. O n damaro kolo de binna jinɛ kafiri den ɲɛ na k'o ɲɛ ci. O de ko a bɛ n fa. N ko a ka sabali ka san kelen sariti di n ma. San maa yɛlɛmɛ, ne bɛ na a kɛ n fa a den ɲɔgɔnko ye. Ne Aruna nalen bɛ ka n'o saya kunbɛn. Aa, a ko nin ye kabako ye. Cɛw, ne bɛ fara aw kan ka k'aw seere. Ni n kɛra aw seere ye, cɛw, maa na jinɛ y'i ɲɛ na, an b'a kibaru de mɛn sa. Aa, maa na jinɛ y'i ɲɛ na bi. Yala kunkolo ye fila ye wa, kunkolo ye saba ye de? Ɛɛ, Aruna ko an k'an sigi. Cɛkɔrɔba wɛrɛ nana se u ma, o y'a lakalo ye. A ko a kuma banna, ne bɛ fara o kan. An bɛɛ na jinɛ ye bi, an b'a kibaru de mɛn, nka an ma deli ka jinɛ kɔni ye. Cɛkɔrɔba wɛrɛ nana fara u kan k'u dafa maa duuru. Ɛɛ, u y'a lakalo ye. A k'o tɛ ne ye, ne tɛ sigi jinɛ. Adamaden k'i sigi k'i bɛ jinɛ kɔnɔ, k'o sen ye naani y'a sen ye 100. An ye kibaru fɛn o fɛn mɛn jinɛko la, ɲuman t'a la. Ne kɔni taara ko an bɛ laharamaw fɔ, maa tɛ jinɛ kɔni ye ka bɔ o la k'i b'o tɔ lakale maa ye. Ne tɛmɛna, o tɛmɛna. Selifana nana se Aruna, a ye seliji ta, a bɛ seli kan k'a kɛ. Aa, maa saba min sigilen bɛ, ko yala a t'a to an k'an yɛrɛ ɲɛma dogo dɔɔni sani jinɛ in ka na wa? Olu b'o dabali kan k'a tigɛ, o ɲɛ b'a la funufunu belebele bin na, jiribolow b'a la ka fara. Aa, dɔ ko funufunu ye tiɲɛ ye, a la jiribolo fara dun, fɛn dɔ ni tɛna ye a kɔrɔ fiyewu. A t'a to an k'an dogo. Olu bɛ dabali kan k'a labɛn k'u bɛn'u dogo. Aa, jinɛ kafiri ye siri tigɛ k'a b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ni maa saba sigilen f'u bɛ dogo ɲɔgɔn ka dulɔki jukɔrɔ. A ko n ka cɛ ye nɛgɛ ko, a ko ne m'i nɛgɛ dɛ, min taara o taara, an bɛ ɲɛna yan, an k'an sigi. A ma tila Aruna baara la, a bɛ s'an yɛrɛw ma yan. tila Aruna baara la, a bɛ s'an yɛrɛw ma. I k'a dɔn jinɛkɛ in nana Aruna ta a bolo ma, a y'a munumunu, a y'a bin a kɔ kan, a ye muru da a kan na. A ko Aruna, yala e nana saya kama wa i ma na? A ko n nana. E ye ne fa don dɔ, ne Aruna bi sa. E mɛ ne fa don dɔ, ne Aruna bi sa. Cɛkɔrɔba min ni sinɛni jurulama bɛ o bolo la, o ko tɔw ma, ne bɛ taa jinɛ kafiri in deli ka filɛ n'a sɔnna n ka delili ma. O taara ka t'i ɲɔngiri jinɛ kafiri kɛrɛfɛ. A ko jinɛ kafiri, n b'i deli, e den saya a ka jugu, nka ko dɔ kɛlen bɛ ne yɛrɛ la, n b'a lakale e ye. N'a n'i den saya kɛɲɛna, n'a sɔrɔla ni kɔnɔganko don ka tɛmɛ i den saya kan, n'i bɛ se ka Aruna bila. A ko a lakale kɛ. N'a kɛra kɔnɔganko ye ka tɛmɛ ne den saya kan, n b'i bila, n bɛ Aruna bila. Nka n'a ma kɛ kɔnɔganko ye ka tɛmɛ ne den saya kan, su tɛ e kɔn lahara. A ko a lakale. Cɛkɔrɔba in ko jinɛ kafiri ma, yala e ɲɛ tɛ sinɛni jurulama na ne bolo la wa? A ko ɲɛ b'a la. Ɛ, a ko sinɛ tɛ o, muso fɔlɔ don, n bɛnkɛ den don, n y'a furu, a ye san 15 kɛ n bolo, Ala mɛ den d'a ma. N y'a ka jɔnmuso dɔ de hɔrɔnya k'o furu k'o fara a kan. Nka n nana taa dugutaa la, n mɛnna dugutaa yɔrɔ in na, o y'a sɔrɔ musonin ncinin a ye denkɛ kelen wolo n ye. Ja ne ye n kɔ don don min, ja muso in bɛ fɛn dɔn, a ye dɔnni kɛ ji la, a kalanna ji la k'a seri musonin ncinin k'a yɛlɛmana k'a kɛ misimuso ye. A kɛlen misimuso ye sa, a ye n ka misigɛnna wele, i janto misi in na dɛ. Dɔɔnin seri n denkɛnin kan, o fɛnɛ kɛra turadennin ye. A ye juru don o fɛnɛ kan na k'o di n ka misigɛnna ma, k'i janto misiden n'a ba la. Ne nalen ka bɔ n ka dugutaa la, n ye musokɔrɔba ɲininka, yala musonin ncinin taara mini? Ɛɛ, a ko kɔkɛ, kabi e ye ka dugutaa minɛ ta don min, o dugujɛ a fɛnɛ bɔra ka b'a taara, an m'a taa fa dɔn, hali m'a kibaru mɛn. Ne kɔni tɛ baasi ye. Ɛ, misigɛnna, misi dɔ minɛ ka na, n k'o faa k'o kɛ saraka ye, fɛn min b'a to hali n bɛ se ka muso kɔni kibaru mɛn. Ne musokɔrɔba ko misigɛnna ma, ɛɛ, misimuso min bɛ yen ni juru b'o kan na, i t'o minɛ ka na, o kɔni kulɔlen don. Ja o ye ne musonin ncinin ye. O nana se yɔrɔ min, ne ko misigɛnna ma, a ye juru don misi in na, a k'a bɔ k'a bin. O ye misi in bɔ k'a bin. Ne ye muru ta, n ko n bɛ misi in kantigɛ. Misi kulela fo ka ɲɛji bɔ. Aa, ne ko misi ka kulo, o ye tiɲɛ ye, nka ka ɲɛji fɛnɛ bɔ wa? A ye nin bila. Ɛɛ, ne musokɔrɔba ko a k'e saraka bɔla tɛ o. Ni misi in kulɔ bɛ ka se hakɛ min na, misi ka ɲɛji bɔ yɛrɛ y'a danna ko ye tun, o dama min kɛra tun. Ne ko misigɛnnaw ma, wa a ye misi minɛ k'a ɲɛ. O ye misi minɛ k'a ɲɛ. N ko n b'a kan tigɛ. Misi kulela k'a kɔfɛ se ka muru galon k'a bɔ ne bolo la. Ne ko wa n tɛ se ka nin faa bilen, a ye nin bila sa, a ka taa dɔ wɛrɛ minɛ ka na. A ko turadennin min bɛ yen, o kɔni kulɔlen don, a t'o minɛ ka na. Ja o fana ye ne denkɛnin ye. O bɛ na n'o ye. Misigɛnna den yɛlɛla ka yɛlɛ ka yɛlɛ. O bɛna se waati min na, o kasira. Aa, a ko ka yɛlɛ ka tila ka kasi o kɔrɔ. Aa, a ko baba, kuma dɔ bɛ yen, a fɔ man di, nka a tɛ se ka to fɔbali ye. Misi muso min nana, o ye musonin ncinin ye. Turadennin min natɔ filɛ, o y'i denkɛnin ye. N'i y'o fa, i y'i denkɛ fa. O ko fa b'a fɛ ka wuli dennin na koyi. Nin tɛ maaninfinkan ye koyi. Ɔ, turadennin nana se, a bɛ cɛkɔrɔba sumusumu cogoya min na, a b'a sumusumu ten, a b'i sen fila ta k'a da cɛkɔrɔba disi la. Aa, a ko nin tɛ baasi ye. A ko e de y'o dɔn cogo di? Aa, a ko baba, n'i y'a ɲɛ kɔni ɲini i ka du na ci. Ɛɛ, a ko du kana da ci ma, dugu ka ci po. A ko ni den sera ka yɛlɛmɛ ka kɛ buna adamaden ye, n'a sɔrɔla a bɛ ne kɔni furu. Ee, a ko a b'i furu, hali muso wɛrɛ tɛ fara i kan. A fɛnɛ ji labɛn, a y'a seri. Misimuso in kan, o yɛlɛmɛnɛ k'a kɛ buna adamaden ye, k'a seri turadennin in kan, o fɛnɛ kɛra buna adamaden ye. A ko tuma n b'a fɛ fɛn min ye nin ka du kɔnɔ, a ɲɛ ka ɲini. A ko baba, n ko n'i y'a ɲɛ ɲini, i b'i ka du ci. Ɛɛ, a ko du kana da ci ma kɛ, dugu ka ci. An ka tiɲɛlikɛlaw ɲini k'u bɔ dugu kɔnɔ, an k'u bɔ jamana kɔnɔ na. A ko tuma ji in minɛ, i k'a tɔ seri du kɔnɔ, i k'a fɔ k'i ka du kɔnɔmɔgɔw ka bɔ ka yaala du kɔnɔ na. Ni min yɛlɛmɛnɛ k'a kɛ sinɛ ye, o de ye baara jugu in kɛ. O fɔ musokɔrɔba bolila ka don a ka so kɔnɔ ko kɔnɔ nugutigɛ b'a la. Cɛkɔrɔba ko hali ni e kɔni bɛ sa bi, i bɛ bɔ kɛnɛma dɛ. Ale bɔra k'i jɔ kɛnɛma yɔrɔ min na, a yɛlɛmɛna k'a kɛ sinɛ ye. Cɛkɔrɔba ye juru don a kan na. A ko jinɛ kafiri ma, wa o sinɛ ni jurulama filɛ ne bolo la nin ye. Aa, a ko yala e ma se k'o sinɛ fa ka b'a kɛ don? A ko ne m'a fa. Aa, a ko nin ye kɔnɔ ganko ye. Ɔ, n tɛ Aruna fa nkɛ b'a sen n'a bolo tigɛ dɛ. O don masa Aruna, dosokɔrɔ belebele fila bɛ min bolo la, o fɛnɛ nana. A ko jinɛ kafiri, n b'i deli, kɔnɔgwa ko kelen bɛ n yɛrɛ la, n b'a lakale e ye. N'a sɔrɔla ani e den saya ka kan, a ko a lakale. A ko yala e ɲɛ tɛ dosokɔrɔ fila la ne bolo la nin ye tan? A ko ɲɛ b'a la. Ɛɛ, dosokɔrɔw tɛ o, jinɛkɛ, ne kɔrɔw don. An bɛ fa de la, nka an tɛ ba la. A ko an b'a ba de sara k'an ci ni to u ye tiɲɛ tila an ni ɲɔgɔn cɛ. Ng'olu ka nafolo banna k'a tɔ to ne ta ye. Ɛɛ, ne wulila ka b'u cɛma ka taa n sigi dugu wɛrɛ la. Ala ye ne ka nafolo jidi n bolo la. Olu ta banna f'u bɛ garibuya kɛ. U nana se n ka bitigi da la ko delala garibu. Ne ko Ala ka na aw sɔn. Ne y'u filɛ, n y'a sɔrɔ n kɔrɔw don. Ne y'u bisimila so kɔnɔ na k'u fɛɛrɛ bɔ ka n yɛrɛ jira o la, an ka jɛ ka baara kɛ. A ye nafolo caman d'a kɔrɔ ma, o bɛ jɛ ka baara kɛ. Kɔrɔw nan'u kan d'a ma. A ko anw dɔgɔnin de ye e ye, ne bɛ an bɛɛ lajɛlen ka ɲɛtaali de fɛ, nka a jamana dɔ de filɛ nin ye, n'an taara ni doniw ye, i k'a dɔn minɛ bɛ sa ye kosɛbɛ, sɔngɔ caman b'a la, fɛn ye fɛn da ka di. N'an bɛ segin, an bɛ tila ka minɛnw san. An ye ɲɔgɔn nɛgɛ, an ye baton da, an taara jamana wɛrɛ kan, an taara minɛ feere ye ka tila ka sanniw kɛ. Ala ye ne ko ja o jamana maaw ye, fɔ u bɛ tila ka fɛn juru don na. Dennin dɔ nan'i pan k'i gulon na ko n k'a furu. Ja o ye jinɛden ye. I k'a dɔn an nana, an bɛ baton kɔnɔ, an bɛ na. Su nana sa haraba kɔnjo ma, ŋana saba taama kuma, doso cɛkɔrɔ b'a ta koko seleke, jakuma cɛkɔrɔ b'a ta koko kankun, kamalenba bɛ taama k'i tulo mada, den sunalen bɛ k'a ba sen bila kɔlɔn kɔnɔ, ji t'a yɛrɛ lama. Ɛɛ, suna tɛmɛna ne ka bato kɔnɔ na. Ɛɛ, a ko yala anw mago bɛ nin na wa? An baba salen ka nafolo tɔ min to, u y'o di a n'a ba ma. O kɛlen k'a da n'a ba ma sa, a y'a to an k'an dɔɔnin ta, an k'a fili baji la. U ye dɔgɔkɛ in da k'a fili baji la. Ɛɛ, ja muso ye jinɛden ye, o y'a cɛ ta ka taa bila u ɲɛ ka n'i da bato kɔnɔ. Ɛ, a ko anw y'an dɔɔnin fili, anw mago bɛ maa ta la wa? I k'a dɔn jinɛden, a y'a cɛ kunu, a k'i badenw y'i janfa, u y'i ta k'i fili baji la. Nka ne ye jinɛ de, ne tɛ buna adamaden ye. Nk'u bɛ bɛ halaki k'u ka dosokɔrɔ ye. Ni san 10 tɛ, u tɛ yɛlɛmɛ ka kɛ buna adamaden ye. I k'a dɔn, bato nana se yɔrɔ min na, aa, a ɲɛ bɛ o ɲɛ b'u dɔgɔkɛ n'a muso jɔlen na. U malo ta la k'u yɛlɛmɛ k'u ka dosokɔrɔ ye. A ko ni san 10 tɛ, ninnu tɛ yɛlɛmɛ ka kɛ buna adamaden ye. U ma dosokɔrɔya mako ɲɛ, buna adamadenya t'a la k'o da. A ko jinɛ kafiri, wo kɛra ne na. O dosokɔrɔ fila filɛ ne bolo la nin ye. N'a sɔrɔla o ye kɔnɔganko ye ka tɛmɛ i den saya kan. A ko nin ye kɔnɔganko ye, nka a tɛ ne den ka saya bɔ kɔnɔgan na, bari sabu dun nin kelen de bɛ n bolo la. Nka n tɛ Aruna fa, n b'a bolo fila tigɛ. Ɔ, sabanan de nan'i jɔ sa ko a b'a ta lakale. Jinɛ kafiri in jɔlen ja tigɛra, a kɛra komi n'a fɔ a sɔjuru ka tigɛ a kɔnɔ na. Ɛɛ, a ko yɛlɛ, e bɛ siran mun na? Hali salon, anw ye jinɛ dɔ sɔrɔ, an y'a boli ko k'a kɛ so ye, k'a boli fo ka taa fa. Aa, jinɛkɛ tora ka tarin ka taa kɔfɛ ko tɛna ɲɛ min kɔ. A ye jinɛya daminɛ, a y'i tunu k'i kɛ tonkunba ye. A ko a y'a to an ka lazara seliya. Ni maa naani sinna tonkun in ma, tonkun bɔnna, a tɛmɛna, u tugura a kɔ. A taara i yɛrɛ kɛ jirisunba ye k'i jɔ. Kamalen ko a y'a to an ka gwese tigɛ yan, an ka sɔrɔ ka tɛmɛ. Aa, i k'a dɔn, jirisunba in bɔnna, a tɛmɛna. K'a ta o don la ka na se bi ma, jinɛ jala ma se ka gɛlɛya buna adamaden na, barisabu don Alahu taala diɲɛ dilan k'a ban waati min na, Adama nana, a ko Ala, n b'a fɛ e ka fɛn damadɔ kɛ n ye. A ko Ala, n b'i deli e ka barika di yan. Ala ko Adama ma, a ko ne ye barika d'a tigi ma. A k'i y'a di jɔn ma ka ne Adama to? A ko n y'a di waraba ma. A ko Ala, n b'i deli ka nafolo di yan. Ala ko Adama ma, a ko ne ye nafolo d'a tigiw ma. A ko e ye nafolo di jɔn ma ka ne Adama to? A ko ne ye nafolo di jinɛw ma. A ko Adama, n y'i kanu ni fɛn ye, n m'o kɛ danfɛn tɔw ye. A ko yala o ye fɛn jumɛn ye? A ko n ye dabali d'i ma. Buna adamaden, dabali de y'a to a bɛ so ɲuman jɔ, dabali de b'a to a bɛ jinɛ minɛ k'a k'a sago ye, dabali de b'a to a bɛ waraba minɛ k'a mara. An bɛ barika da bɛɛ ni mariko ye. Sizaninkaw ka jiriba sumaba, n'i ye dumuni kɛ k'i fa fɔ alhamdulilayi rabili alamina, barika Ala, barika kira, barika baba, barika na ka maa ka k'i ɲɔgɔnkow da ba ka barika don. Bɛɛ ni mariko. Alahu taala de ye so 9 jɔ dugukolo kɔ kan. A so 9 jɔlen, Ala ko so naani ye ale Ala ta ye. N ko a ye duuru tile di sitana ma. Sitana ye Ala ɲininka, yala e ka so ninnu tɔgɔ ye di? Ala ko sitana ma, a ko ne ka so fɔlɔ tɔgɔ ye barika. Maa si tɛ barika dan dɔn. Barika bɛ gorobinɛ minɛ mariko. Ala ko a ka so filanan dugawu ye. Maa si tɛ dugawu dan dɔn. Dugawu bɛ gorobinɛ minɛ mariko. Ala ko a ka so sabanan ye sabali ye, gorobinɛ min sabalilen don. Ala ko a ka so naaninan ye muɲu ye, gorobinɛ min muɲulen don. Bɛɛ ni mariko. Ko saba bɛ diɲɛ na, ni maa o maa y'a dɔn, maa si tɛ se i la. O ye ko saba jumɛn ye? K'a mɛn k'a to, k'a dɔn k'a to, ka se k'a to. Bɛɛ Bɛɛ ni mariko i ka ko tɛ maaw bolo, n ko a bɛ Ala de bolo. Ala tɛ kɛ maa fɛ k'i janfa. Maa dɔ bɛ yen, o ye so cɛ ye, o tɛ kungo cɛ ye. So cɛ ni kungo cɛ. Marakaw de tɛ bakilu ye, tɛ nugujugu ye, tɛ cɛbakɔrɔ jitɔ ye. Ɲamakalaw y'a sɔrɔ deli yɔrɔ de tɛ nin maa saba la. N'i ye bakilu deli, a bɛ maloya yɔrɔ saba bange. E y'a deli mun ɲɛna, a bɛ k'olu fɛ maloya ye. E min y'a deli, e bɛ maloya. Ale min delila, a bɛ maloya. O yɔrɔ la, ɲamakalaw ma se ka bakilu deli. Marakaw den, i ni ɲɛ. N'i y'a mɛn don o don, a y'a to an ka karimasina ɲɛɲini, ɲɛmaa de ko don tɛ kɔma tilala. A ye nin sen an ka ko bɛɛ lajɛlen na, senmisɛnnin de ko don. Ni sama y'a sen don i ka ko la, n'i y'i bala a kini sen ma, n'a y'a numansen da i ta kan, i b'a bila a nɔ la. Mariko, a y'a cɛsiri dɛ, tulon tɛ diɲɛ na. O bɛɛ ni mariko, fɛn min n'a tiɲɛna maa bolo, o de ye tulonkɛ ye. N'o tɛ, tulon tɛ diɲɛ na. O ye tiɲɛ ye. A fɔra da jara ye Segu, bamanan tun don dɛ. Anw ɲɛ ma da masa Aruna kan, anw ɲɛ ma da da jara kan. Jinɛw kun tɛ, mɛlɛkɛ kun tɛ, buna adamaden sen fila tun don dɛ. Segu ye naani ye, marakadugu ye 9 ye, dodugu ye 12 ye, balasa 4000, balasa 400, balasa 40 ani balasa naani ani balasa nunkɔkurunin kelen. Ko dugulen bɛɛ t'a yɔrɔ dɔn, jɛngo ka se dinɛ ɲɛtanji. N ko ni jeliw kun ko daa ma ko jara, bamanankɛ b'i sigilen de ko maa tɛ yan, ko ba ko n'a ɲɛ ye ne daa ta ye. Ka tila ka ɲala warakɔrɔba wele, olu de nansara kun bɛ donna banni na. Bamanan tun don ka bilanci ko kelen kɛ, ka duwɔlɔ ci ko kelen kɛ, ni ka taa bɔ nabaso fɛ. Bamananw don. A fɔra olu ma ko Kurubali, ko ya saɲani, ko ya mamuru, baramangolo mɔdenw don. Sɔgɔmada fɛ, dunan wulafɛ, dugutigi cɛkɔrɔba ka siribɔ nama. Ko a barika wariw la, a barika makan taa pasipɔri la. Wari de bɛ taa ni maaw ye makan. N'u ye cɛ o cɛ nɛgɛ k'i foto ta k'o nɔrɔ pasipɔri kan, e donna avion kɔnɔ k'a sɔrɔ wari ma sara, lajiya tɛ bɔ sa. N ko wari de bɔra Faransi ka taa se Dakar k'i daka ye. N'a ma bange daka na, i t'a mara. Ka se Kulukɔrɔ k'i kulu ye, ka na se Bamakɔ, ni min bama i t'a sɔrɔ. A sera Ɲɛmina, a ma ɲɛ ye olu kunna. A nana se Sinsani, olu ye sinsan ko laadala. Wari ko sinsanikaw ma k'aw tɛ ba tigɛ ni kurun ye bilen. A ye pɔn bili ye Marakala. Ka na se Segu k'a seko kɛ, ka taa se Kucala ka izini fila jɔ, CMDT Huicoma. Aa, wari tɛmɛna ka taa se Sikaso, a ye maaninfin sika ɲɔgɔn na. Hali sini Sikasokaw sika bɛ ɲɔgɔn na. Nansara tilal'o la, a ye wari dilan k'a caya. Kɔnɔ gwanna wari to a da cogo la. Nansara ko wari ma ko mille francs, o ye farafin miiri cɛya. A y'a tila o la k'a fɔ a ma ko 500 francs. Bamanan ko a ma silamɛ ɲɛ 100. Hali sini maaninfin bi kɛmɛ kɛmɛ wari nɔfɛ. Nansara wari tila o la k'a fɔ a ma ko 100 francs. Bamanan ko a ma dɔrɔmɛ 20. A jago jugu maaninfin da, an y'an da 20 nɔ. Nansara wari tila la k'a fɔ a ma ko 50 francs. Bamanan ko a ma dɔrɔmɛ 10. Hali sini maaw bɛ taa wari nɔ. Nansara wari tila la k'a fɔ a ma ko 25 francs. Bamanan ko a ma dɔrɔmɛ 5. Diɲɛ duuru la wari nɔ. A ye dɔrɔmɛ kelen sama k'a bɔ a la k'a fɔ wari ma ko 20 francs. Bamanan ko a ma dɔrɔmɛ 4. Hali sini cɛbakɔrɔ bɛ tile ka musobakɔrɔ naani n'a ye, a bɛ sɔn piyan. Wari mana ɲuman kama dɛ. Fɔlɔ wari tun ye nunkɔnɔ si de ye, n'i y'a sama ɲɛji sira fila bɛ jigin. Nka sisan a kɛlen bɛ nugubakun ye, a tɛ digi, a tɛ sama. Maaw bɛ tile k'u bolo de si a ma. N bɛ barika da kadɔkɛ faama ye min Abudulayi ye. Karanbe, karanbe. Ka barika da daba gɔnba mɔden ye, bakɔrɔba kɔni Tarawele ni Kangaja mɔden ye, sofɛrikɛ min hakili sigilen bɛ ko tigatulu Tarawele, k'a ta Daba ka se Bamakɔ, a ka kuma man ca fiyewu. Cɛya tɛ kuma ye, cɛya ye jogo de ye. Tarawelekɛ min n'a jogo ka ɲi.